Assalamu alaikum ni waati na aminu bala ka 223 chrono TV lagɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan wale ɲuman fɔli bɛ taga ɲɛsin aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma an mana sɔrɔ diɲɛ fan o fan bi a ka jɛmukan kɛnɛ kan dɔɔni so n'a fɔra ko dɔɔni so dɔrɔn o b'a jira la k'a fɔ dɔɔnikɛla gɛrɛgɛrɛ dɔɔnikɛla sɛbɛw de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni jɛmukan in kɔnɔ bi ani jiri karamɔgɔ Adama Daw bɛ ɲɔgɔn bolo tuguni bilen an bɛ kungo kɔnɔ an bɛ jiri min kɔrɔ an yɛrɛ tɛ nin tɔgɔ dɔn an bɛna kuma bara tengo a la folikan b'a bolo nin waati in na k'a ɲɛsin a kanubagaciw bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma a b'o da aw tulo kan nka sani o cɛ n'an mako b'a ka nɛgɛjuru sira la a y'a ta an ka jaw dugu ma jiri karamɔgɔ Adama Daw i ni ɲantuma Ma somɔgɔw bɛɛ alhamdulilayi ka kɛnɛ wa kɔri basi t'i la baasi tɛ yen i bisimila alihamdulilayi Alahu taala sɔnna an ye ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni n'o ye kungo kɔnɔna ye o don Adama Daw ale ka baara de ye nin a ye an ni maa si jɛ tɛ nin na ayiwa Alahu taala sɔnna anw ni yiri dɔnbaga sɛbɛ sɛbɛw de ye jɛ kɛ u y'o kɔnɔ dayɛlɛ ka yiri fɔ an ye pɛtɛti t'a la i y'a faamu nin ye yiri de ye a bɛ fɔ nin ma ko cangara dɔw ko cangara bilen i ma ye a lɔgɔ ka di muso ye nin lɔgɔ ka di muso ye dɛ ne balimakɛ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan sɔrɔtaw ka dɔgɔ jamanaw gɛlɛra n'i b'a fɛ i ka fɛn bɛɛ kɛ mɔgɔ kana fɔ i ma gɛrɛsɛgɛ bɛ cogo di n'i b'a fɛ i ka gɛrɛsɛgɛ ka ja fo mɔgɔw ka ɲɛbɔ i fɛ i bɛ cangara lili bɔ kuru naani a lamɛn dɛ i b'a lili bɔ kuru naani n'i y'a lili bɔ i b'a furaburu bɔ kuru saba mɛ i bɛ jija ka misi nɔnɔ ɲini kana taa nɔnɔmugu san na dɛ i bɛ misi nɔnɔ gɛrɛgɛrɛ ɲini ka na o dɔɔni kɛ na k'a tobi k'a ko k'a min mɛ ni bɛ ko waati de b'a la ale bɛ ko i da kuma i b'a ko ka taa da ne balimakɛ ko Adama Daw ko k'a ka mɔgɔw ka tile 7 kɛ na u ka sigi ka gɛrɛsɛgɛ filɛ dɛ ne balimakɛ n'i ye nin ko nin cogo in na k'i sɔrɔ to e bɛ ka 10,000 sɔrɔ a bɛ 10,000 ɲɔgɔnna 3 de bɛ fara a kan i y'a faamu k'a kɛ 40,000 n'i ye nin ko k'a sɔrɔ i bɛ 40,000 sɔrɔ 40,000 ɲɔgɔnna 3 de bɛ fara a kan nin yiri in de b'o kɛ ala mɔgɔw ka yiri kɛ ne bɛ min fɔ adamadenw ye i bɛ yiri dɔn a ye kɛ yiri fɛ i tɛ yiri dɔn yɛrɛ a ye kɛ yiri fɛ yiri de ye fɛn ye maa min bɛ yen fa t'a la ba t'a la muso t'i bolo den t'i bolo wari t'i fɛ i ma tila ka kɛnɛya yiri de bɛ yen olu de b'i tan ka fa d'i ma ka ba d'i ma ka muso d'i ma ka nafolo d'i ma ka tila k'i kɛnɛya a bɛ sababu de ɲini ka na a bɛ sababu de ɲini ka na hali ni dɔ bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na jɔ i jigiya kɔrɔ o bɛ kɛ yiri de b'o kɛ ni ala sɔnna a tɛ tɛmɛ o kan ni sanga in kɔnɔ an yɛrɛ kɔni ɲɛ bɛ ko la n'an mako bɛ jiri karamɔgɔ Adama Daw ka nɛgɛjuru sira la a y'a ta an ka jaw dugu ma bi an ka jɛmukan kɛnɛ kan dɔɔni so a ka bɔlɔlɔ sugantilen sanfɛ 223 chrono TV an b'a fɔ aw k'an bɛn jawɛrɛ kɛnɛ kan merci beaucoup